commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Tap stand. Ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ dugutaa tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye. Nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye. San 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa PDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographie kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw ye. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni
aw ka sanni kɛ ni sama money application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonus la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonus sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonus buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama money compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔ fɛ aw ye money bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama money application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama money ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama money i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye baw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi wulada in na an ka kibaruya minnu bɛna di aw ma nin waati in kɔnɔna na ale bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kɔkan kibaruyaw ye ka da ko a n'a kɔrɔ kan amerikɛnw an bɛ t'olu fɛ yen Chine ale ni Irisi ka taa fara nansara jamanaw kan fala ye bin ye farajɛ jamanaw ye olu kɛlen don k'a lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la k'u bɛna sariya kɛ ka dan sigi TikTok la TikTok ko n'a ma ɲɛ min kɔ denmisɛnnin minnu ma san 15 sɔrɔ k'olu ta ka ban sufɛla la nɛgɛ kanɲɛ 22 ko walima k'u bɛ couvre-feu kɛ ko n'o heure sera ko TikTok mɔgɔ yɛrɛ tɛ min k'u fɛ yen k'u bɛ t'o kɛ mɔgɔ wɛrɛw fɛ yen u yɛrɛ ka jamana kan Chinois de ta don u tɛ sɔn min ma ye Faransikaw ko n'u ma farati faranjɛla jamana bɛɛ lajɛlen na a mɔgɔ de ka ca Faransi ni diɲɛ fan 14 bɛɛ olu donnen don min na sa fala ye k'o ka jugu dɛ denmisɛnninw de bɛ maa fa ni maa minɛ ni maa latunu u b'o de kɛ aw ka fɛn tɔgɔ ye di iya wa mun de ko sisan k'u b'a fɔ de ko f'u k'o lawaleya ekɔlisow fana kɔnɔ olu kɔni wulilen don k'u jɔ a ko sen fɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na anw kɔni fɛ yan a bɛɛ bɛ yan a dayɛlɛlen a tɛ lakɔlɔsi nin ye denmisɛnnin ka heure fo ni yɛrɛ y'i janto i den na i ka so kɔnɔ n'o tɛ yan kɔni n tɛ TikTok kuma in fɔra kunun nanzarakaw fɛ u ko TikTok k'u bɛna dan sigi a la TikTok yɛrɛ ye jaabili kɛ o a ko k'a tɛ sɔn dɛ ko n'u bɛ fɛn k'u bɛ sigi ka kuma de ko nka ko k'a fɔ k'u bɛ sariya ta ka boli ale kan ko a tɛ sɔn o ma dɛ komi a b'a dɔn a ma ka di a bɛ sɔrɔ kɛ Chinois dun fana ko sigana fɛn yɛrɛ ma sinama sɔrɔ o la de parce que amerikɛnw fana fɛ yen bi fala ye maa wɛrɛ bɔra min ka nafolo ka ca ni Elon Musk ta ye dɛ o bɛ ka baara min sigi sen kan ko Donald Trump yɛrɛ tɛ k'o senkɔrɔma don bɔlɔlɔ sira fɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na nka fala ye kibaruya ko ta na sira fɛ bi ye don min ye amerikɛnw fɛ yen donba don tasibila don miiri don ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn kɛ kelen k'a dɔn ko sigiɲɔgɔn bɛ na limana bɛ na balima bɛ na a daminɛna nin waati de la kosɛbɛ amerikɛnw fɛ yen 11 septembre san 2021 septembre kalo tile 11 san 2021 fala ye nin don in san 2001 nin don in de kɔfɛ amerikɛnw mana wuli sɔgɔma u bɛ ɲininkali kɛ ni den bɛ yen ni fa bɛ yen ni ba bɛ yen ni sigiɲɔgɔn bɛ yen hakili b'a la i ko kunungo nin fɛn in kɛlen u y'an ka diinɛtigiw wele u y'an ka laadalatigiw wele ambassadeur min tun bɛ yan a ye bɛɛ wele ko mɔgɔw ka na u ka jɛ u ka kuma o kɔfɛ tuguni u tilala ka baro sigiw kɛ Mali ka maaya bɛ kɛ cogo di an ka sinankunya bɛ kɛ cogo di an ka kalimaya bɛ kɛ cogo di an ka ɲɔgɔn taama ɲɔgɔn sira taama bɛ kɛ cogo di fala ye a don an ka diinɛtigi caman taara kɛnɛ kan an ka kabilatigi caman taara kɛnɛ kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ lamɛrikɛnw ye fala ye mun de kɛra nin don in
n'o ye septembre kalo tile 11 san 2001 bingali belebeleba 4 ni diɲɛ yɛrɛ kun sigilen tɛ ni min ye o de ye américains sɔrɔ maa 2,977 Falaye o de nin tora a ko senfɛ Manhattan kaw fɛ yen New York kaw fɛ yen Erling ale ni Virginie ka taa fara Charlottesville ka o bɛ Pennsylvanie kɔnɔna na ɛri 2 kɔnɔna na Falaye k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 tɛmɛnen ni miniti 14 ye ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 10 tɛmɛnen ni miniti 30 ye min ye américains jigila sobaw américains ka yɔrɔba minnu lakɔlɔsilen don u bɛɛ wurukutura ka bi i ko i ye asiriji bɔ chiffon kan Falaye waleya in a kɛra jɛkulu min fɛ o jɛkulu de tɔgɔ ye ko Al-Qaïda bamanci jɛkulu don k'a ye ko in bɛɛ lajɛlen labɛn tile 2 kɔnɔna na wa maa minnu bɛ yen fana ni olu yɛrɛ y'a ko in bɛɛ lajɛlen kɛ olu dɔw ɲinina ka se ka u bɔ baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la tile 2 waleya in kɔfɛ min ye tɔn in yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye commandant ye ni Taliban kun ka jugu kun ye ale ye n'ale fana kun ye u ka ministre ye wolomasiri taba ministre kɔrɔ ye ni o ye Masud ye Afghanistan kaw fɛ yen u ye ale bɔnɛ a nin na i ye commandant Masud tɔgɔ mɛn dɛ ba Falaye wa min ye septembre kalo tile 11 a ɲɛsina sow de ma so minnu la kɔlɔsilen don américains fɛ yen Falaye n'i y'a mɛn ko World Trade Center o ti yɔrɔ dennin ye u kun ye u filɛ ale yɔrɔ in na san 1973 san min ye u ka kibaruya n'u ka jateminɛlikɛlaw olu kun ye sɛbɛnni dɔ kɛ k'a fɔ masa ko wulikajɔ min tɔgɔ ye ko Bɔzɛnga in ale kɔni fasiriw kɛra ka bɛn ni janvier kalo san 1995 san ye u kun ye kibaruya yira k'a fɔ ko américains k'u jatu ka yɔrɔbaw la dɛ ko sabula ko min kɛlen filɛ nin ye o waleya in senfɛ ko a ɲɔgɔnna bɛ sɔn k'o sɔrɔ nin don in a fana bɛnna tarata ma septembre kalo tile 11 san 2001 min ye bamanci walenjuga walekɛba ni jatigɛ walekɛba maa 19 Falaye olu de ye pankuru 4 o minɛ pankuru 4 minɛlen na 2 bɛ yen olu y'u ɲɛsin u ka yɔrɔ min b'a fɔ ma ko Tour Jumelle n'o ye filaninsow ye World Trade Center ale ni o min bɛ New York kɔnɔna na ani Pentagone Falaye Pentagone i b'a dɔn o bɛ komi min wa wolomasiri tabaw ka dagayɔrɔ américains fɛ yen yen de ye Pentagone ye ministre de la défense ka siège de ye yen ye yen kɔni maa minnu tun bɛ pankuru kɔnɔ o minnu tun bɛ soba in kɔnɔ o a bɛɛ lajɛlen fatura ka so in yɛrɛ wurukutu ka jigin ka taa bɔ k'a bin k'i da u ka Tour Jumelle fana World Trade Center turu 2 o fana y'i da n ta ye soba in n'a kun dama ka taa se fo mètre 415 ma a janya ka bɔ duguma ka se sanfɛ Falaye nin bɛɛ lajɛlen binna ɛri 2 kɔnɔna na k'a kɛ diɲɛ wuli yɛrɛ ye américains bolo u yɛrɛ sigilen tɛ ni min ye avion 4nan ye o kun bɛ k'i kunda u ka dugu dɔ kan ale fana kun bɛ k'i ɲɛsin gouvernement ka baarakɛyɔrɔ dɔ ma nka min ye ko min kun bɛ ka kɛ fantanw fɛ o nana fɔ mɔgɔw ye o pankuru in kɔnɔna na o y'a to sa olu yɛrɛ y'u yɛrɛ ta k'a lajɛ k'u bɛ pankuru in k'a bali cogo min na maa minnu b'a k'a boli k'a minɛ olu la o kɛra Pennsylvanie kaw fɛ yen o taar'i da disi ka kɛrɛfɛ o ma se ka maa ka so sɔrɔ nka maa kɔni b'a kɔnɔ olu fana bɛɛ sara sabula telefɔni kɔnna ka weleli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ olu ye Falaye min ye ko in digiya américains na kosɛbɛ n'o ye septembre kalo tile 11 ye a san 24 ye bi ye o ye k'a fɔ maa nibɔta de cayara américains yɛrɛ ye min fɔ mɔgɔw ɲɛna o ko ko maa 2,977 o de sara ko senfɛ maa 6,291 o de joginna min ye u ka dagabana soba ye yɔrɔ minnu lakananen don kosɛbɛ n'o o ye Tour Jumelle ninnu ye Falaye maa 2,000 ale ni maa 735 olu de tun bɛ o kɔnɔna na ye min ye sapeur pompier mun tora ko in senfɛ maa 743
polisi min tun b'a la o ye maa 60 ye maa minnu yɛrɛ bɛ yen ko olu kɔni ni ma se ka kisi fiyewu o ye maa 1647 olu bɛɛ lajɛlen kɔni olu fatura ko in yɛrɛ nɔgɔnin fɛ fala ye sabula min ye ninnu maaw ye olu dɔw fana kun ko k'u bɛ taa maaw kisi olu fana tora ko senfɛ k'a daminɛ san 2001 na ka na se san 2021 ma Amerikɛnw ye jateminɛ min kɛ o ye k'a yira sa k'a fɔ ko maa 1647 u sera k'a dɔn k'a fɔ ko olu de kɔni olu taara nin ko in senfɛ fala ye Octobre kalo tile 17 san 2001 u ka kalanfaba dɔ bɛ yen ale bɛ baara kɛ Nations Unies kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɛlen filɛ nin Amerikɛnw na nin ye ko nin ye nikɛnɛ karabali waleya de ye wa min ye nin ye damatɛmɛ waleya de ye fɛn min don a tɛ se ka to ten cogo la janfa min b'a kɔnɔ ko fo k'a sen k'a kɔnɔna dɔn yaasa a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ Amerikɛnw na maa minnu b'u fɛ yen ni olu bɛ baara kɛ diɲɛ seleke naani tɔw na minnu ka baara bɛnnen don bamacɛ wale ɲuga wale kɛlɛliw ma fala ye olu y'a fɔ sa k'u ka jɛ u ka jɛkulu sigi sen kan waleya mun bɛ yen n'o ɲɔgɔnna kɛlen filɛ nin ye o ka wuli ka bɔ yen o ɲɔgɔnna ka n'u sɔrɔ tuguni u y'o sigi san 2002 san ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye waleya min kɛra yaasa a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ lamɛnnikɛnw ka kɛ misali dila ye maaw ma sabula olu y'a ye u ɲɛna u m'a mɛn olu maaw u kɛlen ka baara kɛ u ka jaabi fɔlɔw olu bɔra san 2004 k'a yira sa k'a fɔ ko maa min kɔni ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don ka nin waleya bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ko Al-Qaida don min ye kibaruya dila minnu b'a sɔrɔ na sa o Al-Qaida kelen yɛrɛ bɔra k'u jaabi koyi k'olu ka waleya in k'a kɛra maa 19 fɛ a bɛɛ lajɛlen ye bamaci jɛkulu maaw ye a bɛɛ lajɛlen ye jatigɛ walekɛbaw ye wa a bɛɛ lajɛlen nunjuru tun bɛ maa min bolo o ye Osama Ben Laden ye u y'u jɔ a kɔrɔ k'a fɔ ko olu de y'a kɛ bi u y'a kɛ sini fala ye Khalid Sheikh Mohammed n'o tun yɛrɛ kun ye ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔbaa ye avion 4 ngalamutini k'a bayɛlɛma k'a bila sira jugu kan ka taa nin degunba in ni kasara in ta ka se lamerikɛn jamana ma ale minɛnen a ka kiiri senfɛ ɲɛbila kumaw na a mɛ dogo koyi a ko ko olu ye baara kɛ koyi k'olu ye nin waleya in kɛ kiiri senfɛ janvier kalo tile 11 san 2021 a y'o fɔ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra ani ɲinini minnu kɛra o y'a yira sa ko bamaci wale ɲuga wale kɛbaw fala ye u ye san 4 u y'o de kɛ u bɛ ka Amerikɛnw bɛɛ la ka nin labɛn u yɛrɛ taacogo u taabolo u nacogo u bɛ don maaw cɛla u bɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn tɛ wo la wo tɛ yɔrɔ la avion taacogo terrain taacogo maaw ka taa dumunikɛ waatiw maaw ka sunɔgɔ waatiw maaw bɛ wuli ka jɔ minnu ni fɛn minnu kɛ k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ musaka min bɛ se ka don a la k'a bɛɛ jate dɔw ko min ye $80 dollar wari la ka taa se $100 ma dollar wari la k'u ye waleya in kɛ n'o de ye 11 septembre 2001 fala ye ko a tɔɔrɔ min bonyana Amerikɛnw ma wa o kɔlɔlɔ n'o jatigɛ n'o jasira min kɛra ko o de bɛ yen bi maaw caman dusukun na maa miliyɔn caman olu ye waleya in yeli min ye dɛrɛgɛtema la i sigilen ɲɛ bɛ avion dontɔ la tour jumelle ninnu na n'o ye World Trade Center ye ka taa Pentagon na o min yɛrɛ ye Amerikɛnw ka yɔrɔ lakɔlɔsilenbaw ye fala ye ko nin tora maa ye nin ye ko a jatigɛ b'a dɔw la ko fo lahara u tɛ se ka da la k'a fɔ ko siriman tɛ ko min kɛra dɛ a bɛ fɔ de ma ko jatigɛ wale Amerikɛnw ka sɛbɛnnikɛlaw u ka ɲininikɛlaw u ka maa minnu bɛ n'u bɛ maaw kunkolo salo ka se ka ko bɔ u hakili la u y'a datula k'a da jabala denmisɛnnin fɛ a bɛɛ lajɛlen ni ningɛlɛya wulila o la sa u ko k'olu tɛ se ka to tan mun bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ nin ko in fura ye o ye maaw ka to ka bɔ ɲɔgɔn kalama ka na wuli tuguni ka bɔ ten caraw i tɛ maa ɲininka maa t'i ka sira la i tɛ maa ka sira la an ka bɔ o la n'an wulila karisa bɛ yen wa a kununa wa a ka kɛnɛ wa a somaw dun gima ka kuma an ni sariya sira sura ka u bɛɛ ɲininkali kɛ k'o ban tayi i ka sɔrɔ ka t'i ka baarakɛyɔrɔ sigiɲɔgɔn voisin a kɛra cogo di a kɛra fama ye nin ye ne taatɔ ye nin ye ne natɔ ye fala ye u ka sɔrɔ ka don Amerikɛnw ka tabiya la n tɛ maa mago tɛ maakola ninnu ka jamana ninnu na koyi yɔrɔ min na i muso t'i muso ye den t'i den ye den bɛ tobili kɛ ten fa bɛ tobili kɛ ten ba bɛ tobili kɛ ten bɛɛ bɛ tobili k'a yɛrɛ ye i ka fini ma nɔgɔ baliku i b'a ta ka jigin n'a ye mansin na maa si tɛ yen
k'a fɔ ko n bɔra baarakɛyɔrɔ nana ka na tilelafana tobilen sɔrɔ o t'a la fo n'i y'a san ka na walima n'i yɛrɛ nana i bɛ don guwa la fala o tun tɛ ko taa cogo ye dɛ waleya dɔw bɛ yen olu sera ka bali ko in senfɛ sabula a nalen ye k'a fɔ min kɛ ko in filɛ nin ye a makama bonyana u ye welewelemada kɛ joona diɲɛ seleke naani tɔnba o sigiyɔrɔ min bɛ yen n'o ye Nations Unies ye u y'o maaw labɔ Statue de la Liberté o baarakɛlaw u y'olu labɔ Parc Disney ka taa se Universal Floride kɔnɔna na ka taa se CNN ni Toronto o burusu ninnu ma min ye Kanadakaw ka parlement ye u y'olu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen labɔ fala ye yaasa ko in kɔlɔlɔ a kana se olu ma diɲɛ bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ i ko cɛ kelen ka lamɛnnikɛnw senkɔrɔma don ni a bɛ ko jɔnni na fala ye n ko diɲɛlatigɛ kɔnɔna na maanifin dɔw ka jate la n'amɛrikɛnw y'a k'i la a banna se foyi t'i ye tugun i b'a da ala kan de foyi nin ka taa kɛ olu la u ye jabaru masa ka u y'a ka masaya dɔn dɛ parce que n'i tun ye nin fɔ amɛrikɛn den ye diɲɛ kɔnɔ ko maa bɛ se ka nin kɛ u b'a fɔ ko e bɛ sugo la o k'i ɲɛ yɛlɛ t'i ɲɛ ko fala ni min nana kɛ amɛrikɛnw y'u ka taabolo bɛɛ falen kɛlɛ kɛcogo maaw labɛn cogo fɛn o fɛn tun bɛ u bolo min ye Afganistan ye u girinna ka taa ye Taliban minnu bɛ yen n'olu kɔni ko k'u bɛ Ben Laden lamara u n'olu karila ɲɔgɔn na u y'a yir'u k'a fɔ sa ko olu tɛ jɛn n'a ye u tɛ Ben Laden d'u ma a bɔra ka taa Iraki san 2003 ni u y'a ɲini k'a nɔnsi bɛlɛn min ye Amɛrikɛnw ye u fana ye musaka bɔ k'a to Ben Laden su walima ɲɛnɛma ni maa sera k'a fa i ka na wa olu bɛ fɛɛrɛ kɛ o bɛɛ kɛrɛfɛ fala ye u ka kɛlɛkɛbolo kɔnɔna na u ye tire dilitiw labɛn maa minnu tɛ maa bon siɲɛ 2 u y'olu labɛn musaka fɛn fɛn bɛ bɛn a ma Amɛrikɛnw y'a bɛɛ bɔ k'a di a jɛkulu mɔgɔw ma u ka baara kɛ kabini to in don maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ u kana to nin na o la sa min ye mɛ kalo tile 2 san 2011 min ye u ka maafalenw ye u kɔni sera ka Ben Laden yɔrɔ dɔ Pakistankaw fɛ yen u ye wulikajɔ kɛ ka taa ale kɔni bɔ baara la pewu a n'a nɔfɛmɔgɔ masurunan bɛɛ lajɛlen Pentagone ale tilara ka u y'ale dilan k'a ɲɛ sabula yen y'u ka wolomasiri tabaw ta sigiyɔrɔ ye min ye turu kuraw ye u y'olu sigi sen kan ka baaraw fana kɛ sa yɔrɔ bɛ se ka lakurakuraya cogo min tasibila yɔrɔ belebeleba u y'o fana sigi sen kan yaasa lamɛnnikɛnw bɛ se ka to ka taa min y'u ka tasibila kɛ yen bi sa san 24 11 septembre 2001 tɛmɛnen kɔfɛ fala ye tasibilaw kɛra Amɛriki dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi maa minnu sera ka t'u ta kɛ u ka sangafo yɔrɔw la minnu bɛ n'olu sera ka taa baara kɛ yɔrɔ wɛrɛw la u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bi min ye maa 3,000 o de fara waleya in senfɛ wa min ye maa mafalenw b'a la maa kalannenw b'a la denmisɛnw b'a la maakɔrɔw b'a la dɔnnikɛlaw b'a la senkotigiw b'a la dugu minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ a kɔnɔna na o ye New York ye min Pentagone ale bɛ yɔrɔ min na ka taa se Pennsylvanikaw fɛ yen ma nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi sɔgɔma tasibila kɛra Amɛrikɛnw fɛ maa dɔ bɛ ale fa kɔni de tora a la min ye ka se ka ɲɛnafin bɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen olu yɛlɛmana kaburu dɔw la ka taa u dagayɔrɔ kɛ yen ye fleur tɛ fleur ye kasi tɛ kasi ye tubabu ni fleur tɛ ban min ye dɔnkili dumanniw ye n fan bi yan ɲɛ b'i la nka e ɲɛ tɛ ne na ala ka i dayɔrɔ sumaya olu caman kɛra bi maa minnu bɛ yen n'olu ye kɛnyɛrɛyew ye olu fana ye wulikajɔ kɛ polisi minnu fatura gendarme minnu tora nin ko in senfɛ bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka tasibila belebeleba kɛ yaasa k'a jira k'a fɔ ko min kɛra Amɛriki la a ma ɲinɛ a kɔ wa a tɛna ɲinɛ a kɔ fala ye ko min ka jugu bamaci wale n'u ka wale kɛbaa waleyaw ma dɛ tasibila in ko maaw kana ɲinɛ o kɔ dɛ fɛn min bɛ digi o la o ye o de ye n'u ye ko kɛ yɔrɔ la ka to ka taa aw jɔ yen nin kɛra anw na salon an ma ɲinɛ o b'u ja tɔ tigɛ tubabuw ka jate don dɛ ne m'a dɔn n'an ka laadala jate don dɛ ne kɔni a bɛ tubabuw ka sɛbɛn de la yan n fana bɛ ka tubabuw ta in de kalan u yɛrɛ min sɛbɛn o de ye nin ye ko ɲinan min ye Trump ye a ko waleya in bɛnna ni dusukasi ale ma a terikɛ Dagawuli a n'a ka parti ma n'o ye Charles Kirk ye ko dɔ ye mugu ci n gɔnɔ na kunun ko Utahkaw fɛ yen k'o fa koyi maa min falen filɛ nin ye ko nin bɛna na ni kuma kura ye ko sabula a fara septembre kalo tile 10
ka kɛ ni septembre kalo tile 11 ɲɛkɔrɔla ye k'o tɛ tamasiyɛn ɲuman ye dɛ ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la Donald Trump ko sa ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ min ye maa kofɔlen ye a kana to ten koyi don gɛrɛngɛrɛnni ani drapeau ko k'o lajigi ka taasibila kɛ a ye sabula a ye baara minnu kɛ a ye cɛsiri minnu kɛ a ka denbaya n'a ka du n'a ka kabilaw hakilinaba minnu tun bɛ a la ka se ka sigi sen kan k'u kana ɲinɛ o kɔ a ka danga n'o ye J.D. Vance ye a y'a ɲini u n'a furumuso bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka maa kofɔlen a ka taasibila k'olu labɛn yaasa a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min lamɛrikɛn jamana kɔnɔna bi ko maaw kamana gannen no fala ye diɲɛ taabolo Trump yɛrɛ ka fɛɛrɛw maa minnu bɛ n'olu murutulen n'u tɛ ka fɛn sɔrɔ ka taa fara Amerikɛn jamana yɛrɛ kɔnɔna marifa yamaralen no bɛɛ lajɛlen bolo ko nin ko in k'a ka ca kosɛbɛ taasibila nana don saya hukumu kɔnɔna na min ye Amerikɛnw ka jamana maaw ye u bɛ ka welemajɔ da kɛ u ka jamanadenw ye basigi ni lafiya ka na Ameriki ye Ameriki de ye a ka se ka to a ka Amerikiya la n'o ye première puissance mondiale ye o ka to sen na jamana wɛrɛ kana se ka na i sen da u sen da nɔ na tuguni k'u ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na fala ye min ye 11 septembre ye u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ minnu sigira sen kan hukumu kɔnɔna na a taasibila ni a makamaw u kan'o bɔ a minɛn kɔnɔ fiyewu bɛɛ k'i ka baara kɛ maa ja kana tigɛ maa kana siran diɲɛnatigɛ la bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na maa si ni i ɲin tɛ caman koyi i jugu a b'i kɛrɛfɛ sabula e t'a dɔn a ka dileki n'i ka dileki bɛɛ ye kelen ye k'u hakili to u yɛrɛ la fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛna tigɛ don nataw la maaw ka sɔn olu ma yaasa u ka se ka sigi sen kan min ye Ameriki ye a ko ani maa minnu bɛ kɛlɛ in na a ma ban bi a tɛ ban sini fɛn fɛn kɔni ye bamanci wale ni wale kɛbaw ye wa olu ka musaka a bɛ don kɛlɛli la donda ɲuman fɛ nka min ye ŋanamu ni kurutu ye u tɛna jɛ n'o ye Trump ka fanga ye ale waati la fala ye an ye min sɔrɔ bi ka kɛ ni Amerikɛnw ka ni lajaba in ye min ye nin ko in ye n'o ye septembre kalo tile 11 fala a don i b'a fɔ k'a kɛra Bamakɔ yan ka dugu sumantɔ baarakɛdaw Amerikɛnw ye Amerikɛnw de y'o fala ye yɔrɔ faama jamanaw ma wuli ka fɛn fɔ yɔrɔ min anw kɔni a tɛ nin ye bi an bɛ taa kɛlɛ de la diɲɛ bɛɛ bɛ ka terroriste kɛlɛ nka biɲɛkɛla ɲinina de sen dalen don biɲɛkɛla kan dɛ olu de b'a dɔw dilan ka na bila anw fɛ yan minnu t'u ka yamaruya kɔnɔna na a ma f'i ɲɛna bi sɔgɔmada na Fofanakɛ fɛ ka bɔ Bale ko terroriste minnu bɛ yen sisan k'u bɛ ka taa jaga minɛ Mauritaniens fana ka misiw la jɔnni kun sigilen don n'o ye n'a tora ten u tɛna yɛlɛma Mauritanienkaw fana bingali la parce que a bɛ ka gɔ u fana kɔ an fana ka jamana kan fo an ka hakili to o de la fɛnw bɛ maaw kalan de a kalan kɔnɔna na i bɛ fɛn de lajɛ a la min bɛ se k'i nafa k'i la taa ɲɛ yaasa i kana bin a degun ɲɔgɔnna kɔnɔ nin ye lamɛrikɛnw nin y'olu ka fɛn an fana bɛ taasibila kɛ u ye fala ye maa maa fatura a ko la Ala k'a bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya maanifin ni ye ni de ayiwa ne kun ɲɛna n k'e kɛra témoin de Jéhovah ye ja ye b'i nɔ la hali bi an kɔni an b'a fɔ n ko Ala k'u dayɔrɔ sumaya Ala k'u dayɔrɔ sumaya ni ye ni de ye an bɛ taa e fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na min ye irisiw olu ni farafinnakaw ka bolo ni ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna na. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client fala ye Mali ani farafinna jamana minnu ni irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o bɛn tɛ jamana caman ma bi k'a jibina nkalon min ye kuma jatigintaw ni ja jatigintaw ni waliya jatigintaw k'olu ta k'olu kɛ ka bɔlɔlɔ siraw fa ani kunnafonidi gafew fa tewu nansaralakaw u y'o k'u taala ye
min ye bɔlɔlɔ sira fɛ ye Tamer Kempel olu ye bɔli dɔ kɛ juillet kalo tile 26 san 2025 k'a yira k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ ni dabali mun b'u bolo ngalonjugu ani yebali fɔ ka ɲɛsin irisilakaw ni farafinakaw ka bolodi ɲɔgɔnma ma bolodi ɲɔgɔnma min n'u b'a fɛ ka o kumaniya k'o falen sɛbɛn min n'o fasirila irisi ni farafinaka bɔli k'u bolodi ɲɔgɔn ma ko o ye jatigɛwale ye k'o ye siranna ko ye maa minnu b'o fɔ fala ye irisilakaw ni u dɛmɛbaw u ko k'olu tigiw ma k'u ma foyi faamu diɲɛ taabolo faleli min ye diɲɛ yɛrɛ kɛcogo kuraw ye fɛɛrɛ kura minnu sigilen don sen kan u k'u sigi a tɛrɛ min se k'a sɔrɔ u ma don a kɔnɔ min ye baara min bɛ sen na bi farafinakaw ni irisilakaw ka bolodi la a kɛnɛ jɛlen pas i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ maa minnu b'a la k'a fɔ sa ko binkaliw ni kasaraw bɛ ka kɛ k'o bɛ k'u yɛrɛ jogo de fɔ koyi n'o tɛ bi ko ni maa min ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ye Mali Burkina ani Niger ka taa se Centrafrique ma u tun bɛ wulikajɔ ni fɛn minnu kɛ u yɛrɛ ye bi ko n'i y'o sanga Faransi tun bɛ waati min na u fɛ yen n'a ka sɔrɔdaso n'a ka seko n'a ka dɔnko bɛɛ ye ko danfara bɛ ye a ma se maa ka fɛn fɔ maa ye maa mun ye waleya ninnu sɛbɛn ka fasirili kɛ Kɛmpɛli kɔnɔna na ale yɛrɛ y'a ka kuma fɔ ka tila k'a kɔ kari sabula kuma mun don i tɛ kɛnɛ kan i t'a yɔrɔ la i t'a fɛn ɲɛdɔn ka kuma fɔ daluya t'i bolo min ye misaliya ɲuman t'i bolo fo ka maaw ta k'a fɔ ko olu ko k'u tɔgɔ to dibi la tiɲɛ don nin waati in na ko kɔni bisibasale nka o t'a to k'a yira k'a fɔ ko waleya minnu bɛ yen k'olu bɛ se ka ta ka fɔ ten k'a sɔrɔ i mana ɲɛɲinini kɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko Faransi tun bɛ a kuma min a n'a ka wolomasiri tabaw ka taa se jamana caman ma san 10 kɔnɔna na a jaabi ye min di bɛɛ y'o ye bibi in na sira min talen don n'o y'a sɔrɔ bamanjɔlen ka wale kɛbaw tun b'u don na Faransi yɛrɛ ko ale yɛrɛ ma far'u kan wa ka k'u ɲɔgɔnna ye k'u dɛmɛ o la irisilakaw u n'u ka cɛdenw minnu nalen minnu filɛ nin ye kana farafinna o bɛn tɛ ninnu ma bi fala ye komi ni gɔn bolo tɛ zaba min sɔrɔ a ko k'o kumunen don sisan ta in min ye fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan o ye jamana ninnu yɛrɛ bɛ se k'u jɔ u kolo la cogo min irisilakaw bɛ na u dɛmɛ waleya minnu bɛ ka kɛ a bɛ na kimɛ nka ni maa min b'a fɛ ka nkalon tigɛ i kana kɛnɛ kan i ka nkalon tigɛ nka k'i to i ka so k'i to i ka jamana na k'i to kɔ kan k'a kɛ lɛrɛkutigɛ ye k'a kɛ ɲɛfɔli ye i ɲɛ m'a ye i ni maa ma kuma k'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw ni fɛn fɛn kɛra a ko hukumu kɔnɔna na ani e ka tiɲɛ o cɛ ka jan tiɲɛ min b'i bolo k'i sigilen to i ka salon kɔnɔ yɔrɔ jan na o tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye min bɛ ka kɛ kɛnɛ kan bi nka min ye dalilu ye o ye k'a fɔ bɛɛ ka jate minɛ k'a lajɛ min ye wolomasiri tabaw ye jamana ninnu kɔnɔna fala ye k'u taabolo bɛ cogo di bi min ye falen ye o bɛ ka na dɔɔni dɔɔni tiɲɛ don ko bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ɲɛ yɔrɔnin kelen bamanjikɛlɛ ni jugawale ni jatigɛwale kɛlɛli irisilakaw u n'u dɛmɛbaa jɛkulu ka taa fara farafinna jamanatibaa jɛkulu kan u bɛ ka baara minnu kɛ a bɛ ka nɔbɔ dɔɔni dɔɔni n'o tɛ kɔrɔlen bɛɛ lajɛlen bɛ min dɔn o ye Faransi b'i fɛ yan i tɛ taa ɲɛ i tɛ taa kɔ i tɛ ɲɛ sɔrɔ a la fɛɛrɛ fɛn fɛn b'i bolo n'i b'a fɛ k'o sigi sen kan olu de b'a fɔ i ka taa nin da in fɛ wa u t'u to yen k'i dungo baara kɛ i k'i ni sago baara kɛ i tɛ se ka pankuru san i tɛ se ka maramafɛn san wa i tɛ se ka wuli ka jɔ boloda i yɛrɛ ye n'i ma i sara olu la k'o de banna o de bɛ ka yɛlɛma diɲɛ yɛrɛ taabolo la bi n'i ye diɲɛ yɛrɛ bankun kan bi fɛɛrɛw ni dabali minnu bɛ ka tigɛ o ye k'a fɔ sa diɲɛ yɛrɛ taabolo ka falen maaw ka taa maaw bolo k'olu to ka kɛ bolokɔnɔmaa ye o bɛ se ka ban cogo min irisi bɛ k'o de ɲɛ yira a ta kɔni ye min ye i duuru nɔnɔ n yɛrɛ duuru basi i ka politiki ko o y'i ka politiki ko ye nka minnu bɛ k'u sigi ka nkalon ta ka da u la i n'a fɔ Kɛmpɛli n'a ɲɔgɔnnaw k'u bɛ ka su guwa u yɛrɛ la wa min ye tiɲɛ ye a n'o cɛ ka jan kosɛbɛ kɔkan kibaruyaw la fala ye min ye ɛndikaw ye u y'a yira k'olu bɛna wuli ka jɔ kɛ koyi u ka sɔrɔ minisiri n'o ye Nirima Sirimatani ye ale ko sa ko min ye ɛndi kɔni ye ale b'a ka petroli feere cogo min ka d'a ye a b'a san cogo min ka d'a ye ko min ye nanzarala jamanaw ye n'o ye européenw ye k'olu de ko sa ko mun na ko ɛndi de bɛ ka petroli ta ko k'o feere irisi ma k'a sɔrɔ ko olu kɛlen k'a fɔ ko maa kana irisi dɛmɛ ko ka irisi kɛ den kɛrɛfɛ ye u ka minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna a ko olu ta y'u ka petroli ye bi a ka d'u ye cogo min na u b'a feere maa min ma maa min ka d'u ye wa a ka d'u ye cogo min na u t'a feere maa ma maa min man d'u ye wa olu ka petroli u ta de don wa ɛndi b'a ka a sago ye min ye union européenne maaw fala ye olu kɔni b'a la sa ko ka bɛnkan ɲini yaasa Israɛl fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min
Israel min kɛlen no gɔn kalilabila ye yɔrɔ yɔrɔ ka di a bɛ taa susuli kɛ ye a kɔkɔrɔma donnen no lamɛrikɛnw fɛ min y'o Israel ye sa k'u bɛna jagoko lajɛ ka a lajɛ ka Israel k'u b'a dulon ne fala ye Union européenne maaw k'u bɛ Israel dulon ko sabula ko min bɛ ka kɛ Gaza bi balo tɛ se ka don ɲɔ tɛ se ka don foyi tɛ se ka don dumuni tɛ se ka don maaw bɛ ka degun ka taa su ni tile fɛ olu ni Israel bolo bɛ ɲɔgɔn bolo k'o tɛ se ka ɲɛ Union européenne maaw u y'o kuma fɔ bi min ye irisiw ka woloma minisiri min sigilen u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Lavrov ye a ko sa ko min ye binkara min kɛ Doha kan k'o kɔni ye diɲɛ seleke naani sariya yɛrɛ sɔsɔli ye koyi Nations Unies Charti ko a sɔsɔra o waleya in na Hamas maaw olu kɔni ye communiqué fɔlɔ kɛ sa k'a jira k'a fɔ ko min ye Israel ye k'a kɔni ye olu ka maa mafalenw caman a taara bin olu kan ko a bɛ ka waleya min ta ka ɲɛsin olu ma ko olu ma jɛn n'a ye waleya in senfɛ k'olu ka ɲɛmaabaw olu caman tora ko in senfɛ u caman fara nin wulikajɔ in senfɛ Katarikaw olu fɛ yen ko wa k'a ma bɛn o ma bi Afrique du Sud ale fana ko sa ko min ye Israel ye a taara wulikajɔ min kɛ nin ye nin waati in na septembre kalo tile 9 ko a ma diya olu ye bi a ma diya u ye sini Afrique du Sud ko kun foyi tɛ nin na ni balawu ani tasuma da donni tɛ min ye Israel ye ko a b'a fɛ ka Gulf jamanaw kari ɲɔgɔn na k'a ka o ko sensumaya Faransikaw fɛ yen wulikajɔ kɛra ka premier ministre kura k'a kunbɛn yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka a bɛɛ lajɛlen ngalamutu ɲɔgɔn na fala ye kunun ko Faransi i b'a fɔ ko anw yɛrɛ farafinna jamana dɔw kɔnɔna na u bɔra ka yɔrɔw camanw kari sɔrɔdasi 8,000 o de bɔra ka bila u la n'u finitigiw u y'a yira sa k'u tɛ ko in dabila ko min ye nin kalo in tile 18 u bɛna bɔ tuguni ka wulikajɔ wɛrɛ kɛ Faransi fan bɛɛ lajɛlen na maa 30,000 ɲɔgɔn na ko olu minɛnen no bi yɔrɔ caman na olu kɔni bɛ u bolo u ka finitigilakaw bolo Irisilakaw k'olu ka dronin dɔw ko o yera Pɔlɔn sanfɛla la Pɔlɔn yɛrɛ ɲɛmaaw kɔni kun bɔra k'a yira sa k'a fɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waleya in ye a kuma kɔni cayalen don kosɛbɛ dɔw ko dronin minnu don ko muguci droninw tɛ kibaruya ɲini droninw don a caman baden de tɛmɛna damadɔni kɔni u y'olu gosi k'o bɔ k'o bin Pɔlɔn in ale ni nansarala jamanaw n'o ye Union européenne maaw ye u wulilen don k'u jɔ sa k'a yira k'a fɔ ko sariya mun sigilen don diɲɛ kɔnɔna na ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi n'o ye o sariyakisɛ 4nan ye ko k'o lawaleya min ye jamana caman ye u ko k'u kana girin ka nin ko in kɛ tancogo la Amerikɛnw ka ɲɛmaa n'o ye Donald Trump ye ale ko k'o tuma na ko irisi bɛ ka mun wɛrɛ de kɛ yen tuguni sa n'o y'a sɔrɔ nansara jamanaw wulilen don k'u jɔ k'u tɔnsi wuli k'u bɛna sɔrɔdasiw bila ka taga Pɔlɔn ni irisi dancɛ la min ye Trump kɔni ye k'ale bɛ k'a ko ɲɛɲini k'a faamuya Amerikɛnw yɛrɛ ko sa k'u ka musaka u bɛ min don sɔrɔdasiw la farajɛ jamana ninnu kɔnɔna na n'o ye nansaralakaw fɛ yen k'u bɛna dɔ bɔ o la koyi Pentagon ko sa ko min ye 100 o 100 15 u bɛna o de di u ma yaasa u ka se ka baara kɛ n'o ye ka dɔ bɔ u ka cɛdenw na min ye Europe jamanaw kɔnɔna na kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ kun ye min ye sa musaka ko min bɛ bi ani gɛlɛya min bɛ Ameriki bɛ se k'i jɔ a kolo la cogo min na Pakistan Kanadakaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u bɛna mɔgɔ dɔw bila ka taa Pakistan ka taa Pakistan ka olu dɛmɛ fala ye sabula sanji a ye tiɲɛni kɛ u fɛ yen min ye Kanadakaw ka dolari u bɛna o 2,000,000 ani tilancɛ di u ma yaasa u ka se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o o ye dɛmɛ ta na sira fɛ Kanadakaw ye o ɲɛfɔ u ko sa ko min ye musaka in ye a bɔli kɔni tɛna ta ka di Pakistan ma dɛ nka min ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye o ka bolofara min bɛ k'o kunna fala ye k'u bɛna n'a d'o ma Croix-Rouge ka se k'a baara kɛ cogo min na nansaralakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ale fana ko sa ko min ye euro wari miliyari 150 ale bɛna o don sa ka se k'a ka wolomasiriw tabaw k'olu kɔkɔrɔma don jamana damadɔw fɔra sa ko musaka in kɔni bɛna d'olu ma u ka se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ Chine ni Irisi ani Mongoli olu fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ kununko fala ye u ka dancɛw la i b'a dɔn k'a fɔ ko ni jamana saba bɛɛ lajɛlen bɛ dancɛ bɔ olu fana ye sɔrɔdasiw ka exercice belebeleba kɛ yen ka se ka sɔrɔdasi kɛ camanba bɔ sa k'a lajɛ u se k'u ka dancɛw lakana cogo min fala ye k'a ko kɔni k'a pankurunko ni a minɛnko duguma ko si ma bɔ si fɛ u ye nin waleya mun bɛɛ lajɛlen kɛ tuma min Corée du Nord cɛ k'ale kun ko k'u kun kan ka fɔ ale ye ko nin sugu k'ale kun bɛ ba kankun ta kɔgɔji t'a kun fɔ a kun ko k'o lamunumunu fala ye ale t'a sumalen fɛ dɛ e dun b'a dɔn ko bɔn atomiki b'a bolo koyi i ɲɛ bɛ pɛtipɛtinin bɔn atomiki b'a bolo dɛ n'an bɔra yen
yasa ni ye halisa chinois ni mongoliw ye doha ni waati na mankan min wulilen no ye ni o ye israel taara olu ka yɔrɔ kɔni bombarde pakistankaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni b'a fɛ ka dɛmɛ ta ka don min ye Qatar ma fala ye ko min ye gosili min dar'u kan sanfɛla la k'u bɛna fɛɛrɛ tigɛ sa u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na nin waati ninnu kɔnɔna na ko sabula u y'a ye k'a fɔ min ye u ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira ɲɛnabɔ minisiriw ye ani wolomasiri taba minisiriw k'olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na ka kuma kɛ a ko kan u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na u ka maa mafalenw fana kan ka wuli ka taa u jɔ nin kɛnɛ in kan ye yaasa u bɛ se ka kuma diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kumana min ye israel taara binni min kɛ Qatar kan u y'a yira sa k'a fɔ ko Hamas ɲɛmaaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko a ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini u ye wulikajɔ kɛ k'a jira u ka ko la Canada fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ ko ɲuman ye nin tɛ ko ye ko min bɛnnen don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ nin waati in na kow basigilen don cogo min na Allemagne jamana fala ye ale y'a kɔn ka tila k'a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Israel ma dɛ o fila bɛ ɲɛ yan End ale kɔni y'a kɔn min ye Émirats Arabes ye ko u bɛna u dɛmɛ ni Ala sɔnna a ma min ye nin baara in nin babu in tɛna se ka to tancogo la États-Unis kaw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni bɛ Israel kɔkɔrɔma don nin ko in na olu y'a yira sa k'a fɔ ko ni maaw bɛ ka kuma nin na fala ye ko Espagne kɛlen filɛ nin k'a fɔ ko a ka pankuru mɔgɔw ka tɛ tɛmɛ Israel ka pankuru tɛ tɛmɛ a fɛ ko yalama ko tɛ Espagne fana tɛ ka bamanciwale kɛbagaw k'olu kɔkɔrɔma don wa Benjamin Netanyahu n'o ye Israel premier ministre ye a ko bamanciwale jugawale kɛbaga minnu bɛ Qatar n'u m'u labɔ ale b'u susu a ko ten dɛ ko n'u m'u labɔ ale b'u susu bi a b'u susu sini ko wa k'a bɛ kangari gɛlɛn min d'aw ye n'u m'u bila sariya ka sira kan ale kɔni ma n'u sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ale b'u susu ale t'u to yen sabula u bɛ fɛ k'ale ka jamana dafiri ko maaw k'a ma k'a kana kow sanga ɲɔgɔn ma sabula a bɛ k'a fɔ ko nin waleya bɛ tali kɛ 11 septembre ɲɔgɔnna na ko min ye jamanaw ye k'u kan'u sigi k'u bolo fila da u sen kan ko sabula ko bamanciwale ni ɲugawale kɛbaga ninnu ani jatigɛwale kɛbagaw ko olu de bɛ a ko la Egypte fana ko a ma bɛn ale ma bi a ma bɛn a ma sini wa a b'a ɲini États-Unis fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ Israel a ka gosili in dabila wa ni Ala y'a ci dɔgɔkun nata in na maa minnu bɛ n'olu ye degun sɔrɔ Gaza olu kan ka na ale fɛ yen ni a kɔni sera ale ma aya Amerikaw ka kuma fɛ dɛ maaw natɔ don ale fɛ yen ka n'u kuma dogo sabula u ye degun sɔrɔ taacogo ni nacogo foyi t'u la nin waati in yɛrɛ la fana Gaza yɛrɛ kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don min ye maa 200,000 olu de bɛ ka boli ka bɔ yɔrɔ in na yaasa ka t'u kuma dogo yɔrɔw la o de la sa Egypte kɔni ko fɛn fɛn bɛna ale fɛ yen a bɛ kangari da Israel ye ka kangari da États-Unis ye u tɛna jɛ ni min ye maa kana wuli ka taa se o mɔgɔw ma sabula olu bɛna u ka kalifa o de minɛ min ye Donald Trump ye a ko sa k'u bɛna drapeau jigi ka da camancɛ la dimanche nata ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin a terikɛ ma n'o o ye a baarakɛɲɔgɔn ye Charlie Kirk min ye u ye mugu ci min ngɔnɔ na kunungo Utahkaw olu fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni maa caman kɔni ye a kɔn sabula u y'a yira k'a fɔ ko min ye Ukraine ye o dɛmɛli baara min bɛ sen na ale ko o ko jɛlen tɛ ko fo min ye Trump ye a k'o faamuya Trump y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Marco Rubio ye k'a bɛna o bila ka baara dɔ kɛ u ni Qatar ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka wolomasiri taba bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na Amerikaw ka kɔngɛrɛ ko ale ye dollar wari miliyari 900 ale kɔni ye o wari labɛn ko o wari in na sa u bɛna wolomasiri tabaw ka baara kɛ n'o ye Ameriki kɔnɔna na nka min ye wari in ye sa dollar wari 80,000 40,000 u bɛna miliyɔn 40,000 u bɛna o di Ukraine ma wari in ale kɔnɔna na Pɔlɔn in ale ka waleya in senfɛ sa a ko ale kɔni bɛna ɲini OTAN fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ ko sabula ko Irisi bɛ ka min kɛ nin k'a tɛ bɛn Irisi ko ale ma fosi kɛ min ye Irisi ni Chine ale ni Tunisie olu fana y'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛna bɛnkan kuma dɔ sigi sen kan u bɛna kɛ sa yaasa Irankaw olu bɛ kɛ olu fɛ yen u bɛ se k'u ka bolo di ɲɔgɔnmaw sinsin cogo min na min ye Teherankaw ye olu fana ko minnu bɛ sen na nin ye u sigilen don ka bɛɛ filɛ maa tɛ ka kuma nka ni se kɛra olu ma sen olu t'i jɔ dɛ Irisi ka minisiri b'u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ko sa ko ɲɔgɔn ye belebeleba min bɛna kɛ Gulf kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen ka t'o kɛnɛ ka yaasa o ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na min ye farafinna an fɛ yan Irisi ni Afrique du Sud ani Nigeria
ale ni Somali olu ye dɔ fara u ka bolodiɲɔgɔnma kan wolomasiri tabaw ka ko ta nasira fɛ Chinois 7 Afrique du Sud kaw y'olu gɛn ka bɔ u fɛ yen Fala ye k'a yira sa k'a fɔ ko ayi u y'u bila kaso la san 20 kaso ko sabula k'u ye denmisɛnninw de ta ka t'u bila baara la usine kɔnɔ usine min kofɔlen tɛ maa ye denmisɛnnin 37 o de tun b'u bolo usine kɔnɔ n'o o ye kɔɔri parata usine ye Johannesburg kɛrɛfɛla la maa si tun t'a dɔn n'o la sa u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko kiiri kɛlen kɔfɛ u ye Chinois maa 100 de minɛ maa 100 in na sa yira k'a fɔ ko kɔni k'u bɛna san 20 kaso kɛ sabula denmisɛnnin fitininw u bɛ ka olu de bila baara la Nepal ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko kalanso ko ta olu ka dugu kɔnɔna bi min ye kasoladen maa 15 olu ye kaso dakari ka bɔ kasobon 25 u bɛɛ lajɛlen bɔra o de kɔnɔna na Nepalkaw fɛ yen a ko kɔni kɛlen don mankanba ye u ka dugu kɔnɔna na Gabonkaw k'olu ka bankiw o tɛna mara maa wɛrɛ fɛ tuguni n'i tɛ Gabonka ye yaasa i ka se ka kɛ banki baarakɛla ye i ka se ka banki ɲɛmaaya jɔyɔrɔ sɔrɔ f'i ka kɛ Gabonka ye bɔdugu na mɔdugu min ye Zimbabwekaw fɛ yen Conseil de sécurité n'o ye Nations Unies ye o ɲɛmaaya ɲini kɔnɔna na sa min ye Emerson Mangara ale ko k'ale bɛna o ɲini a senkɔrɔma dondonnen don jamana minnu fɛ sa o ye Irisi Inde Cuba ale ni Sadeki jamanaw wulikajɔ in kɛ kun ye min ye sa u bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ Conseil de sécurité la cogo min na san 2027 ani san 2028 nata in na don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi san o san UNESCO fɛ o don kɛrɛnkɛrɛnnenya kunun na sini ko Faransikaw fɛ yen min ye don ye sa farafinna muso mafalenba olu tɔgɔla don kun don a yira k'a fɔ ko Mali k'a tun b'o ko kɛnɛ kan Mali ka lasigiden bɛ UNESCO kɔnɔna na n'o o ye wasa don maa min na sa o ye conseiller ye n'o ye Ali Garba Kunta ye k'ale bila ka t'o kɛnɛ kan musow lakodɔnna musow ka waleya ɲumanw n'u ka ko minnu kɛra farafinna kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen sinsinna a ko kɛnɛ kan nin bɛ dan sigi wulada in na ta la Fala ye n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 Maganta an bɛna ale baabu sigi su in na sabula ko falenna dɛ décembre kalo nata tile 31 n'o y'a sɔrɔ maa min b'i ka Maganta billet ta e tɛ taa san wɛrɛ hiji la ko bɛ ka kɛ cogo di agence tigiw bɛ ka baara labɛn cogo di ani agence tigiw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a nɛgɛ kanɲɛ 21 ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kunnafoni ɲɛbilaw mana sɔrɔ fana sɔrɔla wolomasiri taba ye wulikajɔ caman kɛ ani mawuludu ko minnu fana kɛra an n'an da don olu la yanni an ka baabu di olu mɔgɔw ma a k'an bɛn sɔɔni tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da